Balimaw anya kuma très urgent. Balimaw information tellement fla de B. Information follow. Sumpi Mali armée ka kando kumbe ko sumpi jatike wale mogo bina jaraka mogo kuye kain mine. Mais u kala ka bo kain kono Mali armée tara kain repara. U ka mogo do combat u kera jatike wale mogo ka mogo do fena anga armée fana ka mogo do fena. Mais la ko imagine aula o information follow yi. Doit se do ko segu tongara galon tege ko kama deli ka mine mena video ira aula malon dobe dugubla la teme. Information flanambe Siterni chauffeur ay ni video kolongolo Mali siterni bolla be kasro ay wa ko jatike wale mogo keleme ka stratégie kura do teta sa ubu ka fin jugubambe nabe mobili bo parala nu ya ube ka dugu de C6 no ka u ka fin mumbe no fotas mtefe ka toko fo awa ayere ba toko do ni ya fo Facebook bi ka video de signali ijo nga fo shiekeli ube ka commencer jatike wale mogo be ka commencer ka bombe de dugu jugoro sanno donc mena video ire de irawla montage tede ne mu me sitarni bolla ne conseil da manga sitarni boli joflo billahi uye sitarni bade ne détruire la iga mobili be yele dro iga mobili be balika bon iga mobili be seka fenga yere matinto mena ne de bena boka irawla beki yakli to yere la sisa o information fla de be information sabana anga ay ni video kolongolo Mali sura sinya mogo kasro na uye jatike wale mogo faka au kanato ku julangolo boka filmer mba sigi kuma inka ay ni video kolongolo Assimi Goïta ka soro ay ni video kolongolo dripa nyamogo ka soro si nyamogo ka soro na ye jatike male bo wale mogo faga ay dauma akunu julangolo photo bo na wa jatike wale mogo julangolo photo boli dabla ubanga soro si umine ku julangolo photo bo do sigile bamago ba jere fa julangolo yi kato forona na ma dabla aw be ka sari aw ti fem don aw be ka taga terrain glissade ka utado abe ka jatike wale mogo faka ku julangolo photo de ta ko bla réseaux sociaux ka aya dabla anga surasu bubulu o yekelenge na ma dabla nu fana anga surasu sura ben la choba obake aba to lo banga surasu kanteke lu damle nu anga surasu chama kanteke ko imagi bodongo du billahi surasi muso betaka nu ma taka ni surasi muso ma marché ka ta simi yoro kaka fanga bla ka sibon teke kono o de ATT so on te fo de kake naye jatike wale mogo faka ay dawu faka dawuma parce que anga mogo bubulu ufana banga mogo faga lambu ku gwa mogo faga aya gri to kuma na de fendo balu be ka chaya keleina billahi tallahi na mu julangolo bol dabla do bi sigire to bamako ka fa julangolo for jatke wale mogo bulu ne be ka kuma mu fo me ka kuma mu fo halalaw de ba famia nyama den tse ka no kuma famia me ka kuma parce que ampe so mo be surasiala e sigile to na ka baliki i so mo ko julangolo photo yi hanne o ye surasiala mo labi mene donc aya ko dabla aye jatike wale julangolo photo tali aya dabla o yenga conseil yi sisa malio umane segu tungara sosoa ko sumbi kone ay segu tungara uga sadike uga falu bora hon segu tungara ay galon tege sumbi kama delika mine ay nebe na video de irala yere nyaka yi uyanga kan donanga kangono kanga surasu bunte an yere ka kangono katla kanga kan mobile tlanche be che katakana ya video flene bela jelenga laje ne kunta fa ka video ngira kuyi nous to foro ku gelu wa fordi aw se ka ke armée fe ka temene ka o kelenge ne armée soutenu awnya aw chama be ka kuma réseaux sociaux ka de pas obe kushi do ne be ka armée soutenu ne de konte ngalo ne défend point barre ay ka video na je dro nyanga kandeta nyanga surasu ka mobile ta be volume bala ne mali surasu ka mobile double ta ay la je be ka imagine je nte fe ka surasu suira quoi vraiment surasu sube ka bola nteka uyanga kamine prakata pa nu yan sosomba video ere blanga Facebook page ça fait afleni ye mali kande ta konona de tanto jatike wale mogo de flanga kambi anga kan konana weni galontege denya de ke farabugu ba mine abolo ko faso join galontege de ya abe joni halala che ha se butungara galontege hay sumi madeli kamene sumi kan uya mine me uye chinyeni de ke katla ka bokangono anga surasu surala kana anga surasu ye do faga wula o kera u fana anga surasu do faga sube ne be ka video tege de ka bori ayuka yara ye mo gon faga ku shubo de fana be ka anga surasu shubo ni video la mais ne te fait ka armée malienne shude ira quoi o da to nye video dan yoro drona sinon video to be atoba de be anga surasu salen dada le binyon ka u keleme ku sendre ala nga irisuga surasu do kankan ne te fait ka be dira ulu fon yirali manini donc me mu fo nyana propagande te jamana joyi jamana jo che
jamana jo koroti ka bɔ ka nkalon tigɛ ne t'a la bi n tɛ nkalon tigɛ la sini u y'an ka kan ci u taara don sunpi kan kɔnɔ k'a ci ne ye mun ka nkalon don a video n wele n b'a ci ma telegram na i yɛrɛ b'a lajɛ video wɛrɛw bɛ yen n tɛ fɛ k'olu ci a bɛɛ bɛ yen u y'an ka kan minɛ ne de Seku Tunkara fɔ n bɛ n tɛgɛ kɔrɔta cɛ ne t'a ka kalo ko n'a ka wari minɛ minnu bɛ wari minɛ ka transition defa ne t'o ye dɛ ne ye halaladen de voilà ne bɛ halala kuma de fɔ awa ko ne de ma bɔ ɲɛna ne de ma fa ɲɛna n ko ninnu ye Sadio Kamara janfa u ka document ma taa yɛrɛ sɔrɔ réseaux sociaux kan Modibo Konate ka taa drone san ani Batulo n'u sunguru tɛ ka taa drone san o document mun bɔ kɛnɛ ma ne y'o fɔ don min n ko mɔgɔ ye ne sɔsɔ ne ko don min na n ko Modibo Konate n ko Assimi Goïta kɛlen bɛ ka Sadio Kamara den kɛrɛfɛ ko non ko ne bɛ fɛ ka sɔrɔsiw bila ɲɔgɔn na document ma bɔ wa depuis quand Modibo Konate bɛ taga an ka drone san Sadio Kamara place la hala ka signature t'a la a t'a jɔ mɔgɔ ka dɔn mɛ yan fɛn dɔw bɛ an t'a fɔ di Malien kuma ma nɔgɔ donc nin yɔrɔ de don an ka sɔrɔsi kan a cira u to donna kɔnɔ tiɲɛ de don sunpi kan bɛ segin a kan dɛ n b'a fɔ siɲɛ 100 ni 20 an ka video la jatigɛ wale mɔgɔw taara an ka sɔrɔsiw ka kan mun bɛ sunpi u y'a donna kan kɔnɔ a kan ka mobiliw n'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen ka tilancɛ bɛɛ cɛ ka taga n'a ye k'u détruire ka pneus bɔ la k'u ci ka video dafalen filɛ nin n t'a bɛɛ yira parce que n bɛ n ka armée respecter aw tɛ armée fɛ ka tɛmɛ ne kan depuis ma wolo ne bɛ ka armée soutenir a dɔw yɛrɛ bɛ depuis baw ma furu faw ma ne bɛ ka n ka armée soutenir kɛ anw de fɔlɔ marche kɛ États-Unis pour soutenir l'armée malienne a filɛ nin ye plus anw ye nin kɛ don min na o y'an ka sɔrɔsiw da k'u kantigɛ Aguelok ni fɛn na an ye nin marche nin kɛ o wagatiw de la an ka sɔrɔsiw dara k'u kantigɛli mun kɛ dɛ an ye marche nin daminɛ depuis comme an tɛ ka bɛɛ fɔ quoi la première marche pour soutenir l'armée malienne anw de fɔlɔ a kɛ Faransi nali c'est Faransi kan na yɛrɛ anw y'a daminɛ aw bɛ mun fɔ anw ɲɛna n'aw donna vidéo kala quoi a bolo moi je sais comment traiter les informations abisika abe mun fɔ abe se ka mun de fɔ ne na cɛ ala o paquet tɛ se ne la aw b'aw gulon na fa kɔ bɛ kara o tɛ se ne la ne ye ku bɔrɔ di ɲɛ ne ta dɔrɔn kɔ bɛ kari n bɛ ka tiɲɛ bilen de fɔ aw ɲɛna cɛ min bɛ ne lajɛ o t'aw ye dɛ maa min bɛ ne ka ne lajɛ réseaux sociaux kan hali o ba ma wolo n ka to mamusow ma parce que ne bɛ tiɲɛ de kan ne bɛ ala ta de fɔ n nata tɛ mɔgɔ si kan n kolen kan jɛ passe ne bɛna fɔ denyɛrɛnin min wolola bi ne bɛ se ka kuma aw caman tɛ se ka kuma ne bɛ kuma fɔ ka damatɛmɛ kɛ ne bɛ kuma fɔ ka n da fara n'aw y'a fɔ dɔrɔn dossier bɛ bɔ aw contre la ne dun bɛ kuma n jɛlen don n b'a dɔn fana n jɛlen don fana n b'a dɔn n bɛ ka kɛlɛ kɛ tiɲɛ de kan depuis ne anw de fɔlɔ bɔra réseau kan ka armée défend anw ka kan cira an ka sɔrɔsiw dara k'u kantigɛ Aguelok don min na n ye marche kɛ k'an ka sɔrɔsiw dara k'u kantigɛ n'an y'a video partager o don a fɔra k'an ye fasoden jugu ya Assimi ninnu bɛna u ka nkalon tigɛ denya idée la an kana kuma ka sɔrɔsiw kan ka IBK to yen an ka sɔrɔsiw ka kan cire ka taa dugu kunturu ci dɔrɔn o ko saki k'an ka sɔrɔsiw ka kan ci nka an kun bɛ an ka sɔrɔsiw su yira ka kasi réseau kan aw dangaden aw kun bɛ yɔrɔ jumɛn o don ka IBK to fanga la nin caman u kun b'u gel nɔgɔlenw na bɔ ka bɔ ka IBK la gosi hali sini n'an ka sɔrɔsiw ka kan cira n b'a bɔ réseau kan n ye bere min kɛ ka IBK gosi o bere kelen de bɛ ka Assimi gosi Assimi ma fisa ni IBK ye ka IBK tile la a ye taa ne ka video kɔrɔ lajɛ n'an ka sɔrɔsiw ka kan cira ne kun b'a bɔ ne kun bɛ sɔrɔsiw su yɛrɛ bɔ ka duwawu dɔw ye o don kojugu kun tɛ mais Assimi Goïta nana kojugu tɛ tile bɛ bɔ Mali kɔrɔ fɛ ka bin tile bi fɛ o tile kelen tile bɛ bɔ yɔrɔ min ka bi yɔrɔ min a ma changer hali bi o de b'aw geli waga mɔgɔ da la k'a bɛ na ni mɔgɔw a ka kuma bɛ don minnu aburutu de kunkolo la mɔgɔw b'u yɛrɛ kalama koyi ka IBK to yen ne ka video kɛcogo ma changer dɛ ne bɛ tiɲɛ hali don min na an ka sɔrɔsiw gɛnna ka bɔ Kidali Musa Maratali min kɛra Kidali an ye rebelles gɛn ka Kidali bila mɔgɔ bɛ nisɔndiya la wagati min na ne Seku Tunkara bɔra ka video kɛ n ye Kidali perdu dɔw ko n ko wayi an ye Kidali perdu don min ne y'a sɛbɛn n ka page kan n ko on vient de perdre Kidali n ko malheureusement an ka sɔrɔsi minnu sara Kidali kɛlɛ la ne Seku Tunkara y'a publier aw bɛɛ y'a publier mais Assimi tile la a tɛ publier mais IBK tile la a bɛ publier aw ye den modèle jumɛn an ka jamana kan aw ye halaladen ye aw kan ka yɛrɛ wɛrɛ aw bɛɛ ka video kɔrɔw bɛ yen aw kun bɛ an ka sɔrɔsiw su partager ka fɛnw kan aw kun b'a fɔ ko IBK dɛsɛra Assimi nalen ko non ko kana kɛ o kuma Assimi ka fisa ni IBK ye hali sini an b'a publier que ce côté soit clair voilà an bɛ faso ko la an tɛ mɔgɔ ko la an tɛ Assimi ko la dɛ Assimi ma fisa ni IBK ye i ka IBK to courant kun bɛ yen ka IBK to blocus kun tɛ essence kun bɛ yen mais Assimi nana o bɛɛ kɛra k'o bɛɛ la kan ka kɛ sagamɔnɛ ka tugu o kɔ an tɛ bi an tɛ sini a dɛsɛra de a bɛ taga ka bɔ yen an b'a kɛlɛ fana a bɛ taga ka bɔ yen point final n tɛ fara Faransi kan n tɛ force étrangère fana fɛ bɛɛ b'o dɔn n ka position o di mais Assimi de tɛ se parce que ale d'an bila problème na kuma bɛɛ de filɛ ko ye ne ma changer dɛ ayi ne ma changer ne bɛ n ma siɲɛ fana ni ne Seku Tunkara ta ye Mali ko de
ala ka ne sango ne bɛ ka Mali janfa ala kana sutura diɲɛ fara lahara kan n'Assimi Goïta n'Assimi bɛ ka Mali jɔ tiɲɛ kan ala ka Assimi kɛ kalo yele mais n'Assimi bɛ ka Mali jɔ nkalon kan ala ka libu o ye duwawu den o ye halala duwawu de ɲamaden tɛ se ko Amina laminɛ halaladenw de bɛ ni Amina laminɛ parce que n y'a yira de Assimi Goïta n'a bɛ tiɲɛ kan ala k'a kɛ kalo yelen ye ala ka Assimi jugu bɛ malo mais n'Assimi bɛ nkalon kan ala ka bi a kɔ kan ka kɔ pɛrɛ parakata pa bɛɛ k'i daji to a kun cɛmancɛ la aw ko di an ma nkalon tigɛ ko attaque ma kɛ Buguni yan n b'o fana image yira aw bɛ ka jatigɛ wale mɔgɔw julangolo photo bɔli min kɛ tan dɔ b'i to Bamakɔ k'a fa julangolo ye fɔrɔ na c'est kunfindenw de nana don an ka révolution na k'an ka révolution tiɲɛ n'anw de ye révolutionnaire ye anw de kɛlɛ in kɛ anw nana don an ka révolution na ka kɛ nkalon ni manipulation ye ka image triquer anw de t'o la parce que an ye halaladenw de cɛ halaladen bɛ to a kumakan de kan n'i b'i kumakan fana falen i ka kɛ kun min na i b'a kɛ ni ne kɛra e fɛ k'i bɛ Mali fɛ n'i ye Mali bila n bɛ n da fali o kɔrɔ tɛ ko ne bɛ kuma fila fɔ ne bɛ Mali ko la taga ni ka segin bɛ gɔnjigiba de ma kulu b'a nɔ la ne segu tora ko Mali ni ko Mali ne bɛ sa i nɔfɛ n b'i tanto n'i bɛ ka Mali défend n b'i tanto n'i ye Mali bila n b'i bila o tɛ kuma fila fɔ ye awa halala de b'o faamuya mais ɲamaden t'o faamu an ka taa an b'a fɔ ko Buguni fana ta an ka jan an ka nin fana video lajɛ Malien bɛɛ ka nin video lajɛ fɔlɔ a ye nin video lajɛ dɛ voilà a ye nin yɔrɔ lajɛ Jamaatu Nusratal Islam wal Muslimina u ye kamini barikama min kɛ Mali armée tagutu ɲɛ u bɔtɔ Zegwa k'a fɔ k'u bɛ taa Sikaso citerne minnu jenina la o de filɛ nin ye sira ko kɔni ale dabila la pewu i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na sira kɔni tɛ yen tuguni wala citerne 10 ani citerne 9 min jenina o de filɛ aw ye nin video na aw b'a kolon voilà aw bɛɛ lajɛlen y'a ye sisan nɔ aw bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sisan nɔ donc sisan voilà an bɛna video partie filanan lajɛ n tɛ fɛ ka mɔgɔ dɔw tɔgɔ mɛn quoi voilà a ye nin yɔrɔ lamɛn voilà Sikaso ni Zegwa cɛ u ye fɛn dɔ de don dugu jukɔrɔ u bɛ k'o baara de kɛ sa an ka nin yɔrɔ lajɛ dɔrɔn Goudron kuma o kɔni dabila la pewu voilà an ye bɔn min kɛ ka citerne ta k'a lafili o dingɛ de filɛ nin ye ayiwa Mali citerne chauffeur min y'o fɔ aw ɲɛna a y'aw yɛrɛ ɲini jamana mago foyi tɛ aw la jamana min mago ma jɔ a ka sɔrɔsiw la o mago bɛ jɔ aw la aw bɛ faga fu de voilà an ɲɛ b'a la nin de ye citerne ninnu ye inshallah ka nin de ye citerne ninnu ye an bɛ k'u filmer k'a yira aw la inshallah hali bi tasuma bɛ a la nin kɛlɛ de kɛra jeudi voilà aw bɛɛ lajɛlen kuma mɛn sisan nɔ u y'an ka citerne 17 de jeni an b'a fɔ ko tiɲɛ ta image bɛ yen et puis i b'a dɔn ko Bina Jara ka mɔgɔ bɛ ka tɛgɛnigi min k'aw la sisan n'u y'u ko k'u ye attaque kɛ o tɛ kuma dɛ n'aw bɔra ka nkalon tigɛ dɔrɔn bɛ bɔ ni image u bɛ k'o de k'aw la sisan ni image b'u bolo ma bɔ u y'a to f'aw bɔra aw nana réseau kan ka bo fara kɛ fan bɛɛ kuma min na u tilala ka bo faraw la dɛ u sɔrɔla ka bɔ ni image réelle ye maintenant aw yɛrɛ k'a ye mun bɛ ka kɛ kɛlɛ min bɛ aw ta dɔn a bɛ ka kɛlɛ in minimiser an ye kɛlɛ in solution fɔ Assimi Goïta ɲɛna Assimi kelen bɛ ka armée Sadio Camara de bali ka tɛ armée ka baara kɛ Assimi kelen bɛ ka maramafɛn tilancɛ bɛ fara mara Bamakɔ kɔnɔ Assimi kelen bɛ ka kɛlɛ bila maliyɛn denw na tant que o de bɛ yen an tɛ bɔ dingɛ in kɔnɔ kuma bamanankan de fɔli filɛ bon hali e mun tɛ citerne bɔla i bɛ taga san dɔ i ka mobili bɛ taa yɛlɛ u ka mine dɔ kan dɔrɔn i bɛ bali k'i ka mobili farali ye fila ye n ko de bɛ ka kɛ bi u bɛ ka mine de don dugu jukɔrɔlaw la san nɔ Mali chauffeur Mali citerne chauffeur aw tulo bɛ na u bɛ ka commencer ka mine de don dugu jukɔrɔlaw la san dɛ i ka mobili bɛ taa yɛlɛ kan dɔrɔn i b'i ka mobili renverser tɔ la de i ma mobili bin cogo ye i jɔ n yɛrɛ ma a yɔrɔ capture écran kɛ ka ɲa u kɛlen bɛ ka siraw de barrer san dɛ dingɛw a y'a kɛ to n bɛna a yɔrɔnin bɔ ka yira la n b'a yɔrɔnin capture écran kɛ san nɔ nin ye mobili de renverser tan tɔ nin ye mobili de renverser tan nin ye mobili de bin tan cogoya la nin ye mine ka baara di n'u y'a don dugu jukɔrɔlaw la u b'a e kɛni mɔgɔ kɛni parce que aw bɛ ka kɛlɛ in kɛ cogo min na n y'o de fɔ n ɲɛna a bɛ ka mɔgɔw ninnu tɔ radicaliser di aw tɛ jatigɛwale mɔgɔw jɔlangolo photo bila donc aw bɛ Mali sɔrɔsiw dɔw jɔlangolo photo bila a bɛ kɛ maloya ye a y'a dabila quoi ko n'a bɛ kɛ conséquence ka jamana ma i man ka kɛ o ne kɛni donc voilà donc ni message tun bɛ n bolo ka fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na aw k'an bɛn caw caw
Malien minnu bɛ France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔla bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ garantie kan n'a wari ci ma b'a sɔrɔ orange money na sur place wari ciko fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bada 1 € 99 c'est 2 € 200 dɔrɔn o de kun don aw ka bɛn ciao ciao